Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, les États-Unis, Corée, trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais Amlo, pourquoi tu connais ça? Ah, en mettant EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kalajata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, Doctorate Jamonyese, bien turcola Adamade la Koi, Fiau, Fuaka Soro, Ie Banani Cardona Kari, Meme Gasawa Gasaka Dangarika, Adamadeka Yanamayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Eratin, Fiau, Fuaka Soro, Ie la Colison, Yuma Segere, Afle Okoro, École de santé Kalajata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Kalabangoua. 20 000 santé barrage Maïsa, Nimbala de Rebeke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kalajata, on a flequé en Bologigui. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segaloka for, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Bolofaro de Flani, Sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, katapara matronica, Nimbala de Ledo, École de santé Kalajana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aywa, la collection, Annie la collection, Aya Seva Jona, Aka la collection Inzegere, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Clan vers Calabanguraya, Hôtel Wasulu Coffre de Choi, Waligere Negaduru Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Kala kala yesi Nibe wariji na wayala Nibe warida na wayala Sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo wodela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke oke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron ope ka yelema aka sama mone compte la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna warbe augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi ambe en flipper ni alla baba ko belaji de fu falay angay na nga man ko de mi tambora funu fula balondai a mam sen chaira me comme angay na yani munu mi balondai nyero luka no ka commentaire ka angoni balondai bide ni be bido ibe gagner ambe befo ka be wala mando mamunu sogalu na maliko na ani maliko ka ni wati na falai segu kaw fe ambe dar salam kaw aleni bamanangi mo kaw kulu foku wala mando bugu fie aleni sama play ka yoro maw amulu belaji lenfo biula dai na miye mamud afrika mawye ulu tume bamako ya afomim sa ko ga dongdala dem senu kuraw nyini ne oye talent de la cité atako taningele na nyinanta a denfaya be Ablaye Jabate bulu
are tun bɛ kɛnɛ ka palais de la culture la wulada in na baara in kɔni kɛra sa ɲɛmaa caman ɲɛna palais de la culture directeur danga yɛrɛ tun bɛ yen n'o ye Madu Jalo ye ka taa fara festival sur le Niger ale yɛrɛ ɲɛmaaw minnu bɛ dɔnkiliko kunna n'o ye Burama Kulubali n'an b'a wele ko Berekul ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Yakuba Dunbiya ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ka taa fara seko ni dɔnko tigilamaw caman kan denmisɛnnin minnu yɛrɛ de la ka se sɔrɔ kɛnɛ in kan olu fana tun bɛ yen ko ɲinan ta a tɛna da Segu dɔrɔn ma min ye ɲɔgɔndan bɛ kɛ Kayikaw fɛ yen ɲɔgɔndan bɛ kɛ Moti a bɛ kɛ Gawo a bɛ kɛ Segu yɛrɛ kɔnɔna na ale ni Bamakɔ o kɛkun ye mun ye sa région olu na fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔw la ka se k'a lajɛ denmisɛnnin saba ka olu ta n'olu saba taara sa u bɛna kalan kɛ Segu n'u ye kalanko kunna Segu tuma min n'o banna pewu u bɛ sɔrɔ sa ka ɲɔgɔndan min y'a finali ye k'o kɛnɛ sigi dɔnkili kɔni bɛ da bɛn ni kelenya de kan kelen bɛ da o ka jagoya la tɔ kelen n'o yɛrɛ ni dɔnkala dɔnkili i b'o da ni minnu ye se sɔrɔ la sa fɔlɔ miliyɔn 1 bɛ d'o ma maa min bɛ kɛ fala ni bɛ tile k'o de f'i ɲɛna n ko mɔgɔw tɛ min kalama i bɛ seko ni dɔnko la n'an y'a don ba la foyi tɛ yen min sɔrɔ ka teli a ye n bɛ misali surun dɔ d'i ma dɔrɔn e ka sisan Mali région tɛ 19 ye ka Bamakɔ fara o kan ɲɛnajɛkɛyɔrɔ dɔ dilan la a kelen bɛɛ lajɛlen na a ɲɛnajɛkɛyɔrɔ directeur ka k'a ɲɛnajɛkɛyɔrɔ bɛɛ kɔnɔna na baarakɛlaw ka k'a kɔnɔna na i k'a fɔ Umu Sangare ɲɛna Umu Sangare ɲinan san kɔnɔ Mali région bɛɛ i bɛ tournée kɛ i bɛ taa région bɛɛ kelen na i k'a fɔ Salif Keita ɲɛna fala olu bɛ tila o tournée na yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ wari de sɔrɔ feerelikɛlaw b'u ta sɔrɔ mobilitigiw minnu bɛ mɔgɔw ta ka taa olu b'u ta sɔrɔ baarakɛla minnu yɛrɛ bɛ yɔrɔ la olu b'u ta sɔrɔ yɔrɔ yɛrɛ entretien bɛ kɛ mɔgɔw b'o de kɛ nanzaralakaw fɛ yen ka sɔrɔ kɛ ni sɔrɔ ye ni seko ni dɔnko ye i ye Segu festival ye san o san ye nka yanni festival cɛ kalo sa o kalo sa u bɛ fɛɛrɛ kɛnɛ dɔ sigi ka na ni denmisɛnw ye mɔgɔ bɛ na o la a bɛɛ de bɛ dɔ sɔrɔ mɔgɔw m'o de faamu c'est-à-dire n'i ye culture mɔgɔw ye i b'a fɔ k'u ka baara ye maalankolon baara nka maalankolon de tɛ se k'a kɛ ayi a ka bon o ma quoi u bɛ yɛlɛ cogo min na kɛnɛ kan ka dɔnkili da dɔnkili yɛrɛ bɛ da dɔnkili senw yɛrɛ bɛ sigi ɲɔgɔn kan cogo min ka fɔli senw k'olu to olu fana ka kuma k'olu lamɛn nin bɛɛ de ye baara ye c'est pour que mɔgɔ minnu t'a ɲɛdɔn n'olu yɛrɛ bɛ ko cɛ ninnu wulu ka fɔli ko la tuguni k'a sɔrɔ baaraba ni miiri ni jateba de b'a kɔnɔna na bon i ɲɛ b'o minɛnw fana la olu fana tali n'o dilanni n'o fɛn nin bɛɛ de ye wari ye c'est pour k'a fɔ ko ni jamana min ye a ka seko ni dɔnko dɔn e k'a jateminɛ e k'a fɔ ko bɔn ko ɲinan san kɔnɔna na Umu Sangare bɛ taa Mali région 19 bɛɛ la a bɛ taa concert kɛ yen i tilara Umu Sangare k'a fɔ sisan ko bɔn ko ɲɔgɔlɔn mɔgɔw olu fana bɛ taa ɲɔgɔlɔn bɔ yen ni kalo wɛrɛ la tuguni mais fala ye n ko mɔgɔw olu dugula mɔgɔw b'u sigi k'o kɔnɔ de karisa ninnu bɛ nale donc yɛlɛko mɔgɔw fana k'olu fana wele k'a fɔ ɲɛna bɔ nin sali ni ka programmation dilan ka ɲɛ o de sɔrɔ bɛ kɛ o de la bon anw ma o de kɛ an bɛ mun kɛ an bɛ taa sali jɔ ka sali to yen gouvernement de bɛ wari sara sali baarakɛlaw ye sali bɛ mun kɛ sisan parti politique ka meeting mɔgɔw ka réunion tɔnw ka fɛnw sali tɛ se ka balo o la sali bɛ balo activité la minnu bɛ kɛ san kalo 12 kalo o kalo i bɛ taa sɔrɔ ɲɛnajɛ ou bien fɛn lajɛ fila an ka salle de cinéma binna o de la o mɔgɔw m'o de faamu an ka artistes bɛ girin k'u bɛ taa tournée la Europe tournée ninnu minnu filɛ nin ye o bɛɛ olu fana ka mɔgɔw ka yɔrɔ de labɛnnen u bolo u ka musaka de bɛ bɔ ka di u n ko kow de sigilen don ten an m'o de faamu donc an tɛ se k'a dɔn bon bi diɲɛ kɔnɔ fɛn min bɛ yen ni mɔgɔ bɛɛ diɲɛ bɛɛ b'o ɲini Mali fɛ o y'anw ka seko ni dɔnko de donc f'an ka baara kɛ a la donc ɲinan ta in u bɛna na nin baara kɛ tan Segu hali bi centre min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko centre de formation professionnelle Kaja Sanogo n'a bɛ Segu Dar Salam tɔn artisanal maaw ka yɔrɔ kɛrɛfɛla la olu fana ko k'u bɛna kalan kɛ maa minnu b'a fɛ ka kalan kɛ yaasa i ka se ka se panneau baara panneau solaire i ka se ka se o baara la
i bɛ se ka t'i tɔgɔ sɛbɛn min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segu Dar Salam k'a daminɛ nin kalo in tile 10 na ka taa s'a tile 20 ma kalan in bɛ kɛ min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen u bɛ se ka t'u tɔgɔ sɛbɛn centre in yɛrɛ sa n'i b'a fɛ ka nɛgɛjuru sira sɔrɔ o ye 76 03 12 23 ye 76 03 12 23 n'i b'a fɛ k'i tɔgɔ sɛbɛn ka taa min ye panneau solaire a bɛ se ka dilan cogo min Segu ani yɔrɔ wɛrɛw la ni maa min b'a fɛ ka taa kalan kɛ a la fala ye nin ye o ko ye donc seko ni dɔnko ale ni nin baara ninnu ni fɛnw ninnu caman olu de bɛ jamana yiriwa olu de bɛ jamana taa ɲɛ o de b'a to mɔgɔw b'a nafa bɛ sɔrɔ baaraw la bon n'o o ma faamu dɔrɔn baara a tɛ se ka kɛ a ta an nafa fala ye Tenza Watenkaw fɛ yen an y'a mɛn ko goni jiginna ye tuguni armée b'a ko kan dɛ armée b'a ko kan wa an ye kibaruya min sɔrɔ o ye k'a fɔ maa mafalen dɔ bɛ yen ale kɔni bɛ iyadi dɛndɛngɛma k'a dɛmɛ baaraw la ka se ka kibaruyaw ni fɛnw da a ma morilamɔgɔw don wa o fana kɛrɛfɛ fana maa wɛrɛw fana bɛ yen minnu ye degun sɔrɔ an kɔni ye kibaruya in sɔrɔ nka min ye Ibu Si ye ale yɛrɛ ye ɲinini k'a ko kan kosɛbɛ sabula bɔlɔlɔ sira kan ale fana ka ɲinini ka bon ni anw ta ye donc an bɛna n'a lajɛ n'an sera ka Ibu Si sɔrɔ ale ka ɲɛfɔli k'an ye baara in na pour que a kɛra cogo min na bi Tenza Waten kɔnɔna na mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na ka kɛ ni wulikajɔ in ye wulikajɔ min ni a kɔni an ka wolomasiri tabaw olu ye baaraba kɛ a ko la fala ye nin waati in na Ibu Si bi yan Ibu Si i ni su Ibu wulada in na an y'a mɛn k'a fɔ ko min ye armée ale ye wulikajɔ belebeleba dɔ kɛ Tenza fanfɛla la wulikajɔ in min ni e yɛrɛ ye ɲinini dɔw k'a kan ɲinini minnu y'a to i sera ka fɛn dɔw sɔrɔ ni min bɛ se ka fɔ mɔgɔw ɲɛna nin waati in na e yɛrɛ ye mun faamu waleya in na fɔlɔ. Kasi n b'i fɔ ani minnu bɛ k'a lamɛn n b'u bɛɛ lajɛlen fo. O diyara an ye. Effectivement a bɛ waatinin bɔ sisan an ka armée mɔgɔw bɛ ka yɛlɛ ka taa Tenza. U ka taa Tenza Waten. Oui. Bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye u bɛ ka évoluer ka taa. Bon maintenant an ye kunnafoni minnu kɔni sɔrɔ. C'est que an ka mɔgɔw le 27 juillet kalo tile 27 an ka mɔgɔw kun attaqué yɔrɔ min na. U ye embuscade kɛ ka an ka mɔgɔ damadɔni sara la. Awɔ. Donc réellement yen nɔ kɛlɛ da kɔnɔ kun ma diya an na. Parce que an kun ye tile 2 kɛ kɛlɛ la. Awɔ. An y'u ka mɔgɔ caman faga mais après o dugusajɛ dɔrɔn u ka mɔgɔ 1000 ɲɔgɔnna nana. Bon finalement an ka mɔgɔw minnu fana kun bɛ yen olu ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu kun tɛ se ka sigi quoi. Segili t'olu ka calcul olu kɔni bolo dɔrɔn ni fɛn o fɛn mana kɛ an tɛ segin quoi an kɔni bɛ taa dɔrɔn de quoi. Ouais. Bon finalement kɛlɛ kɛra cogo min na bɛɛ bɔra kalama kɛlɛ da ma diya an na. Bon an ka mɔgɔw sera yen nɔ sisan. U sera ka su caman sɔrɔ su minnu kun bɛ yen. Sera ka caman sɔrɔ yen nɔ. N'o y'an ka mɔgɔw sɔrɔsi su ye. Voilà u y'u bila hélicoptère kɔnɔ dɔrɔn ka na n'u ye Kidal. Mɔgɔ minnu sara depuis le 27 juillet. U sera ka su dɔw sɔrɔ k'u bila ka na hélicoptère kɔnɔ k'u évacuer ka na n'u ye Kidal. Bon mais maintenant an ka mɔgɔw bɛ yɔrɔ kelen minnu na puisque tubabuw bɛ ka ɲini k'a dɔn cogo bɛ an ka mɔgɔw bɛ yɔrɔ minnu na. O ɲininkali bɛ ka kɛ dɛ ko kɔwa tununa wa kɔwa taara fan jumɛn. Voilà exactement n'i y'a jateminɛ Waasi Nasiri yɛrɛ bɛ ka diɲɛ kuma sugu bɛɛ fɔ. Ale kɔni jɛw. Voilà yɛlɛ réseau kan a y'a fɔ ko an ka mɔgɔw ma u ka su ye ko su foyi kun tɛ yen. A y'o kumaw fɔ alors que su ninnu caman sera ka ye. Bon maintenant u bɛ ka an ka mɔgɔw ɲini fan bɛɛ an ka mɔgɔw bɛ ka taa yɔrɔ yɔrɔ u kɔni t'a dɔn an ka mɔgɔw bɛ ka taa fan o fan fɛ. Mais kibaruya dɔ de kɔni bɛ yen an y'a sɔrɔ bi. Mais a kibaruya nin tant que a ma confirmer armée fɛ. Bon a ka gɛlɛn k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ kuma a kan. Mais groupe dɔw bɛ yen. Awɔ. Groupe i yɛrɛ b'a dɔn telegram ye Rusiw ta de ye. O ye Rusiw ta ye. Telegram ye Rusiw ta ye. Faransi yɛrɛ tun y'a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ minɛ k'o bila kaso la yɛrɛ. Effectivement Pavlov Durov. Faransi tun y'a ɲɛmaa minɛ k'a bila kaso la. Awɔ. Parce que u kun ko k'u mɔgɔ bɛ telegram information dɔ la ko ni mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u bɛ ka fagali sugu dɔw kɛ telegram n'u bɛ ka telegram utiliser ka fagali sugu dɔw kɛ. ou bien ka sariya sɔsɔba dɔw kɛ. Ko telegram ka se ka u tɔgɔ n'u ka références di yaasa kɛkataw nɔfɛ.
Bon, maintenant, plus de télégrammes est reçu, ou ka groupe chama les billes, reçu ka groupe chama les billes, ou il doit échanger comme toi, comment on est en tchèque, ou toi, comment. Ouais, qui va avoir du Nyoma. Voilà, oui, qui va avoir du Nyoma. Bon, ça fait 10 euros, on est télégramme qu'on fait, ou toi, comment il y a une information du Nyoma. Bon, maintenant, ne fanabi à groupe chama kono. Parce que ne c'est là cadeau à groupe chama badin kono. Ce qui fait que allô information oui allô oui entre le là voilà Klobila voilà ne bi a information chama soro reçu nous ga groupe konnana mais information nous bo reçu nous bi mali kono avec ce que ou le ba fo ou reçu nyo yi reçu là yowa ou bien ou te ka fo wa en tout cas en tas de exactement mo kele mun ko be ka fo parce que c'est bien reçu kandi mais puisque application de venir à téléphone là bon about original il y a ma yoron kele et donc texte font vraiment na original bi il est automatiquement donné ba yi en tas de mo kele njuma mbi ka kuma koni reçu mun bi mali kono yawa mun bi Centrafrique wa mun bi Soudan wa ani mun bi dia fantan nani bela jeni wuli bi ka kuma ni nyoy mais abi bo en yoro kele na en tas de mais en mo so mi ko me bi ou do ko de do ko yad agali kaka kalamoro kaka marabudo ka morido voilà ko o sera ka mine ka faga ko o sera ka mine boko fagara ko algérien do fana sera ka faga algérien flani français do pratiquement tout et pour tout mo wolo bla nyoko ko sera ka faga olotu me o me tenza sage voilà ko tenza niveau là ko tenza ba niveau là ko ko sera ka ke o information faux bon maintenant donc fana de l'information already donc il y a ka fo ko na ko yad agali yere de fagara donc yo fana fo bon a Colombie origine nga groupe kon kaino mais famille do bon puisque anga armée makuma fala de ni mali armée kon ma boka kuma fon 5 ans kagele bon voilà ni a réseau quand fait bon il connaît il va tout te folo le temps que l'armée Gabonais, l'armée Boraka, faut que effectivement, bon, voilà, ni ne kera, on peut identifier, bon, il y a ni casse, nous, faut, bon, à me trouver comme nous, bon, les camarades, ne m'a son moi quand il y a été, bon, ne m'a fait quoi. Voilà. Ah ouais, il vous n'y kiwariaye, kiwaria mi e a soro bololo srafe mi ilisuka Instagram ka. Telegram ka dogo ko iyar ka morika do dogo ko iyar yere do nga iye fo arme be kibaria di chogo mi ne oye dirpa ka srai oye kibaria jonjon ye mi me sika ta ka lakali bela jilen fe voilà nga mi me bololo sra kan bi oye ni kibaria nyi folo yani arme ka puma voilà c'est ça mais tenza waten ko nyere ere nyeba ko la chogo di parce que abina fo convoi a kumpa be mogo la mogo be faga do mini be ka ke ala kumate mamunu be ni ulu sigilente do la ka kibara jugo di mawma jien kono ka kena nga wulu masiri tabaka wuli ka joyi bon ne ba mi saka ni fo teza waden ko la ne ba mi saka fo ne ba hakla mali o so wakli sigi parce que na fora ko on attaquera le 27 juillet je crois que mo na ngulo la on attaquera Guillaume na fora kana mo sereno usera akere koneno oui usera ka shuru so wushu taka ko ubla kana hélicoptère ko ubla kana kidal bon ça veut dire que déjà normalement il fait kana yorom na c'est kiri la yorom na ni kawo da modana ko fa il fana kala ka tatuna yoro kurala bon ne ko mbolo ko ne progression le ko fo obi progression ko fo donc ne ko mba donc ni parce que a yoro shunu ko yoro na ni tenza ere ko manja nyona ya jani ba ni madara na ko mitbe kilomètre bi ça va ere ka atobo voilà atobo donc du coup c'est pour dire que nous c'est là au la kaba bon ne ko mbolo ko ni c'est comme nous c'est là kaba au la mais déjà le fait que vous cassez nos armées communiquer ko kan ko fo yo fo bon déjà moi je pense que aurait succès bas de quoi parce que yoromna on peut le dire comme ça yoromna vraiment il a quel est le boulot yoromna
i kalo kelen kilan kɔfɛ i wulila ka taa yɔrɔ kelen la tuguni bon ça veut dire que tu seras quoi sera te min kɔni bɛ kɛ kɔnɔ o kɔni bɛ kɛ sera te quoi parce que généralement mɔgɔw bɛ siran k'a fɔ attention ko y'an ka mɔgɔw sɔrɔ yan de a kana taa yen tuguni mais aw selen nɔ a y'a ka sogo de bi pere k'u évacuer ka na ka tila k'a fɔ ko a ka cɛdenw aw t'u sugu to diɲɛ yɔrɔ si u mana sa yɔrɔ yɔrɔ a bɛ tila ka taa nɔfɛ bon ne kɔni bolo kɔni tɛnsa ko nin kɔni ala barika la a ko tɔ bɛ nɔgɔya quoi ayiwa i b'o diyara ye voilà an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin kibaruya ninnu laseliko ɲuman na an ka kunnafonidi kɔnɔna bi an b'a fɔ sa ko n'ala sɔnna ma an n'i na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ inchallah merci i ka ciw ka ca an b'i to i ka taa i ka ciw la fɔlɔ ok merci merci ici merci voilà nin tun ye Ibusi mankan ye Ibusi ale fana bɛ kibaruya caman sɛgɛsɛgɛ a y'a fɔ cogo min telegram kan sa a sera ka baara min kɛ o de tun ye nin ye Wolomasiri Tabaw ka école de guerre fala ye 4e promotion n'o ye maa donginen kuraw ye o baara kɛra bi Badalabugu école de guerre yɛrɛ la a yira sa k'a fɔ ko zen ta maliyɛnw dɔrɔn tɛ dɛ AES jamanaw olu bɛ a la maa 25 don min ye sanayɛlɛ sɔrasiw ye jalabatigiw olu de don yaasa ka se ka kalanko kunna kalan b'a to o fana bɛ se ka kɛ kɛlɛbolotigiw ye yaasa ka se ka baara kɛ AES jamana 3 bɛɛ lajɛlen fana kɛlen don k'i ka mɔgɔ bila ka na a la zen u ko nin zen ni maa minnu bɛna na bɔ nin na o tɔgɔ yɛrɛ bɛna na da AES la sabula AES bɛ baaraba min na o ye ka unité d'élite k'o sigi sen kan min ye sɔrɔdasi kɛrɛnkɛrɛnnen minnu fana bɛ yen n'olu kan ka lakana kɛ jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ k'olu fana labɛn olu ka kɛlɛkɛko ɲɛmɔgɔba minnu kan ka sugandi olu dɔw de ka kalanw fana filɛ nin ye ka kɛ nin ye baara in kɔni ɲinansan in sa min ye école de guerre ye nin y'a ka san maa naaninan olu talen baaraw daminɛnen ne nin ye a ko ɲɛmaayaba bɛɛ lajɛlen min ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna ye bi Badalabugukaw fɛ yen min ye école de guerre la n'o ye cercle de messe kɔrɔ ye Badalabugu n'an bɔra Wolomasiri Tabaw la an bɛ taa an sɔngokaw fɛ yen an sɔngo donibatalaw y'a yira sa k'a fɔ ko k'a daminɛ bi juma in na n'o ye octobre kalo tile 11 ye olu bɛna na tile 3 baara boloda tile 3 baara bila in kɛ kun ye min ye sa o ye k'a fɔ kɔni degun bɛ olu kan bingalu bɛ k'u kan u caman bɛ fa min ye dugudenw ye sa olu kɔni ni baarakɛla ninnu u tin donnen don ɲɔgɔn na sabula olu de bɛ taa donibaw ta ka minɛnw ta ka bɔ yɔrɔw la ka na ni o ye u ko min ye maaw bɛ bi olu ka kuma bɛɛ olu de bɛ fa u y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ sa olu ka se ka u ka sira a bɛ fɔ min ma sa ko route nationale 17 k'ale lakana k'a daminɛ sɔgɔmada in na sa min ye an sɔngo kɔni mɔbili kelen o ma bɔ a da fɛ k'i kunda Gawo marabolo wɛrɛ kan min ye o an sɔngo kelen in fana kɔnɔna na tuguni a yɛrɛ k'a fɔ sa min ye bolimafɛnw ye ko olu don waatiw n'u bɔ waatiw ko o fana yɛlɛmana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye an sɔngo kɔnɔna na mɔbili foyi tɛna se ka bɔ tuguni ni nɛgɛ kanɲɛ 8 n'o o ma se min ye 6 heures du matin ye o na kɛ maaw bɔli ye pɔsiw la u y'a yira sa k'a fɔ fana ko k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se a 17 ma sa baara ninnu na kɛ o kɔnɔna na ni maa min bɛ se ka don waleya in kɔni kɛ kun ye min ye Wolomasiri Tabaw olu de ye jateminɛ kɛ k'a fɔ sa ko min ye bamanciw ni bingalikɛlaw ye ko olu ka ca sira in kan kosɛbɛ yaasa olu yɛrɛ ka se k'u dɛmɛ u ka se ka baaraw kɛ u ye nin waleya ninnu kɔni sigi sen kan min ye dugudenw ye olu kɔni ko fɛn o fɛn bɛna n'olu ka lafiya ye olu ka laɲini ye o ye o baaraw ka se ka kɛ cogo min na Tɔnbɔkutukaw fɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko bamanciwalekɛbaw tun ye tiɲɛni kɛ ye o tiɲɛni sa o y'a to min ye CPI ye ale ko nɔrɔbilali ka kɛ nɔrɔbilali min bɛna na kɛ o bɛ kɛ ni musaka ye k'o ta k'o di Tɔnbɔkutukaw ma yaasa baara min bɛ yɔrɔ minnu tiɲɛna u bolo olu yɔrɔ bɛ se ka latilan cogo min na o de la Bamakɔ kɔnɔna yan sa Modibo Keyita tɔgɔla memorial la u ye jɛrɛ kɛ jɛrɛ min ni o bɛ tali kɛ sa min ye Alfaki ye Ahmed Alfaki ale ye tiɲɛni min kɛ a n'a ye degun min ta ka ɲɛsin maaw ma ale min ka kiiri n'o kɛra Tɔnbɔkutu bɛ se ka kunbɔ cogo min na yaasa ka se ka fɛn dɔ di min bɛ se ka taa bila o kow nɔ na ka se ka yɔrɔ minnu fana karila k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ Bananbakaw fɛ yen laadalatigiw olu tun b'u ka ɲɔgɔn ye la préfet ni sous-préfet ale ni dugudenw tɔnw bɛɛ lajɛlen tun b'o kɔnɛ kan baara in kɛra u ka préfecture kɔnɔna na sa lajɛ in kɛ kun ye min ye
u ka se ka hakilila jigi kɛ k'a yira ka wasa ko ekɔliso 42 min datugulen no Banama kɔnɔna na ani yɔrɔ minnu bɛ bi ni o ye taari 400 ye ni ji kɛlen no k'olu tiɲɛ komini 9 kɔnɔna na ka kuma olu kan u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Bamanciwale ni Jugawale kɛbaaw ye olu kɔni kɛlen no ka dan sigi u la u ka degun ta ka ɲɛsin u ma kosɛbɛ maa minnu nana kɛnɛ in kan u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu ma nisɔndiya sabula Banama sapeur pompier ko olu ma ye jɛrɛ in kɛnɛ kan bi dun ji kɛlen no ka tiɲɛni kɛ a kun ka d'u ye olu ka ye Tomiyankaw fɛ yen faso ka cakɛda minnu bɛ yen ani minnu sigilen no sɛnɛko kunna sa olu ye ɲɔgɔn ye in kɔni kɛra Tomiyankaw fɛ yen jɛkulu min bɛ yen n'o ye baɲumankɛtɔn Elvetache ka bɔ Sisikaw fɛ yen ale kɔni ye a dɛmɛbaaw ale ni maa 22 minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ dugumana ninnu na ye a y'olu wele min ye sɛnɛko ta nasira fɛ ka taa se min ye sɛ mara ye ka taa se misi mara ma seko ni dɔnko fo ka taa se bɛnɛ ale kɔni sɛnɛni ma a n'a bayɛlɛmali u ye tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na maa minnu nana sa u kan ka ninnu kalan ka se ka fɛnw yira u la min ye dugudentɔnw fana bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na waleya in kɔni k'a bɛɛ lajɛlen baara kɔni bɛ sen na yaasa min ye maa ninnu Elvetache a bɛ se k'u kɔkɔrɔma don cogo di minisiri 3 Mali gouvernement kɔnɔna na olu kɔni farala o jɛɲɔgɔn kan n'o o ye Asa Bajalo ye ka taa sa yaasa ka se ka taa min ye dɔgɔkun kalo kɔnɔna na u b'a fɔ min ma sa ko octobre kalo o kɔni ko o ɲɛnamaya musow ka degun kɛlɛli musow bɛ se cogo min na ka furaw sɔrɔ musow yɛrɛ ka adamadenya bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na sa ka taa se cɛnimusoya kow bɛɛ lajɛlen ma min ye bange kɔlɔsi kow ye musow bɛ degun minnu sɔrɔ ko min ye octobre rose in ye Falaye rose o ye musow ka couleur ye dɛ ko ka se ka musow ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko min ye octobre kalo kɔni kɔnɔna na sa u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ cancer de col de l'utérus min ye sinabanaw ye Asa Bajalo n'a tɔw kɔni nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ k'a yira musow la k'a fɔ ko degun o degun b'u la u bɛ fɛn fɛn dogo u ka na n'a ye koyi u bɛ se ka furakɛ cogo min baara in kɔni kɛ kun yɛrɛ ye min ye sa dɔ bɛ se ka bɔ maa sata la cogo min na bange waatiw fɛ muso minnu si b'a daminɛ san 40 na ka taa se san 50 ma ko baara in bɛ tali kɛ olu la a yira sa k'a fɔ ko muso 30,424 ani 24 ko olu ɲɔgɔnnaw de kɔni bɛ yen sa olu kan ka furakɛli sɔrɔ nin waleya in kɔnɔna na min ye muso 288 ye ni cancer bɛ olu la n'o ye sen ye ale ni col de l'utérus ko ninnu baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ waleya ninnu kɔni kɛra sa musow yɛrɛ olu tɔgɔla ko hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka kiliniki dɔ k'o bila sen kan n'o ye kiliniki min ye n'o o ye ambulance ye fana n'o fana bɛ munumunu salo kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ maaw bɛ se ka furakɛ cogo min Falaye nin kɔni musow n'u y'u tɔgɔla don ye u y'a yira sa k'a fɔ ko n'i ye ko ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jateminɛ 100 sarada la farafinna yɛrɛ kɔnɔna na muso 22 olu de bɛ nin degun in kɔnɔna na anw fanfɛ bolo fɛ bingali tɛ bingali ye baadɛbɛ gosi tɛ baadɛbɛ gosili ye kabini muso kɔni si bɛ san 18 sɔrɔ ani hɛrɛ farala yɔrɔ dɔw la ko min ye UNICEF ye ale ko a baara ta maaw k'u hakili to musow la koyi musolakaw k'u ni dɛmɛ ka kan diɲɛ fan caman fɛ Océanie ninnu min ye musow ye ko olu de sɛgɛnnen do ye guwaw ko bɛɛ lajɛlen bɛ olu bolo min ye 100 sarada la sa muso 34 olu de kɔni degunnen no bi Océanie kaw olu fɛ yen diɲɛ yɛrɛ bankun bɛɛ lajɛlen ka bi min ye npogotigiw ni musow ye maa 1,79,79 olu de kɔni baadɛbɛ bɛ dasi don o don cɛw ka degun bɛ se olu de ma wa cɛw kɛlen no k'olu de fana tɔɔrɔ ko waleya bɛ se ka falen cogo min ko fɔ musow yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'u cɛsiri yaasa degun minnu bɛ u kan dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min Niger kaw fɛ yen Niger jamanakuntigi kɔrɔ ale masuruna maa 9 k'u y'u ka nationalité minɛ olu la Falaye k'a dɔw ye sɔrasi ɲɛmɔgɔ kɔrɔw ye a dɔw ye politiki baarakɛla kɔrɔw ye min ye Bazoum ale nakakɔrɔmɔgɔw k'u caman bɛ yen u ni Bamanciwale ni Jugawale kɛbaaw y'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo hali bi kibaruyaw bɛ di cogo min ka d'u ye u labilalen don u b'u ka so nka halisa u bɛ fɛ ka jɛjugu ta ka ɲɛsin jamana ma ko n'a ma ɲɛ u kɔ k'u ka fasodenya banna pewu n'an bɔra Niger Cameroun kaw fɛ yen ko bita ɲɛ Cameroun jamana ko k'u ka jamanakuntigi ka bana ko n'u y'a mɛn maa min nɛn kan k'u b'i nɛn tigɛ ko a jɛ tɛ kɛ na Falaye i ka panafricain caman ye Cameroun i y'u da ye Cameroun ko kuma na n'u wulila
u ba anw de taw kayan k'olu sanango dongo dongo yɛrɛ dun ni États-Unis jamana joli tɛmɛna ka nin to président la a ti duuru bɔ naani duuru dɔ ko ale bi taa kalan na kuma min na san 2 o bɛɛ y'a sɔrɔ nin bi président la ale bɛ san 50 la bi halisa cɛ bi président la nka i bɛ Camerounais da ye bɛɛ ta la u ka jamanakuntigi u t'o la dɛ ko dɔw de tun y'a sɛbɛn bɔlɔlɔ sanfɛ ko jamanakuntigi k'an tanyana u bɔra fɔlɔ k'a jira k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye u ka faso ka kunnafonidila y'a jira ko wa k'o tɛmɛnen kɔfɛ ko bita ɲɛ jamanakuntigi ka bana ko a ka gundola kuma ko n'o mɛnna maa da bɛnda kan i ni sariya tigilamaaw ko i n'olu na ɲɔgɔn ye dɛ diɲɛ seleke naani maaw bɛ prix min di n'u b'a fɔ ma ko prix Nobel ko ɲinanta dira japonɛw ma japonɛw ka jɛkulu min bɛ yen n'o kɔni kɛlen don ka arme atomique k'olu kɔ n'o o ye Nihon Hidankyo ye olu groupe ko olu de sugandira ka prix Nobel di olu ma ko sabula kabini nucléaire cili min kɛra Hiroshima ani Nagasaki san 1945 san ko o y'a to min ye japonɛw ye k'olu y'u senbɔ ko caman na wa nin waati in na fana ko maa ninnu bɛ baara min na k'o ka ɲi kosɛbɛ o de la sa min ye prix Nobel de la paix ye a taara ka di olu ma ɲina Américains fɛ yen ko fiɲɛ kolon fandanbanda dɔ wulilen don yen olu yɛrɛ kɔni ne ko ninnu bɛ tɔgɔ da fiɲɛw ni jiw la cogo di dɛ ko fiɲɛ in k'a tɔgɔ ye ko ouragan Milton k'a ye fleur di kɔni bɔ fleur a ye fleur bɛɛ tigɛ nin y'a dɔgɔkun 2 de ye fiɲɛ in murutilen d'u bolo fɛn o fɛn bɛ jɔ fala ye a y'a bɛɛ bɔgɔti k'a bɛɛ da dugu ma teyi ni jɔla ɲɛnɛma t'i la n'i taara nin yɔrɔ in na i bɛ sɛgɛn dɛ min ye Américains yɛrɛ ye u ko ko y'u dabali ban nin kɛlen don k'u dabali ban u ka jamanakuntigi ni o ye Joe Biden ye ale kun kan ka taa taama la Keniyakaw fɛ yen a y'o ba ma k'a kɛ nin fiɲɛ jugu in ye min ye u yɛrɛ ka jamana kɔnɔna fana cɛbɔw tun kan ka baara dɔw kɛ ko u y'olu jɔ fɔlɔ ta sibila bɛ ka kɛ ka ɲɛsin Florida ninnu ma ko sabula u ka jamanaw kɔnɔna na min ye maaninfin ye adamaden fosi de tɛ o de sanfɛ n'o o ye nin ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin fiɲɛkolon fandanbana in ye fala ye ko maa 3 gwa a y'o de tiɲɛ ko kuran kɔni o t'olu bolo tuguni Florida dugu yɛrɛ kɔnɔna na k'o dun ye kabako de ye Américains fɛ yen dɛ ko nka ko bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ yaasa cogoya min na a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min Rafael Nadal ale ye tenisi wanɛ ye u y'a yira sa ko kɔni tenisi yɛrɛ kɔni diɲɛ kɔnɔna na sa fɔ ma ko Grand Chelem a y'o ta ko 22 kɛ nka ko ale ni tenisikɛyɔrɔ wa ko fo ka taa buru fiyɛ sa ko ale taara retraite la Espagnol tɛ de Nadal ale kun ye sisukaw ka cɛ in sɛgɛn dɛ Federer a y'o ɲɛji bɔ siɲɛ caman dɛ République démocratique du Congo maaw u ko sa ko min ye olu fɛ yen Conseil de sécurité n'o o ye Nations Unies bolofara min bɛ jo sariyaw kunna ko o ye jateminɛ dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko nin waati in na ko min ye ninnu ka jamana ye ko fɛɛrɛ ka tigɛ koyi min ye Congo ye k'u y'a sugandi k'a ladon o jɛkulu in kɔnɔna na jɛkulu min bɛna kɔlɔsili kɛ ka ɲɛsin jo sariyaw sɔsɔli ma min ye u ye k'u ye dɛmɛ sɔrɔ maa 172 maa 190 kan n'o ye Nations Unies jamanaw ye ko waleya in kɛra New York kaw fɛ yen Assemblée générale o ko hukumu kɔnɔna na Congo ayiwa jo sariya lafasali aw ka kasobon faamɛ u donna la baara yɛrɛ bɛ daminɛ san 2025 ka taa kun fori san 2027 o y'u ka mandat ye Fransikaw fɛ yen min ye mercredi tɛmɛnen Martiniquekaw fɛ yen ko balawu ko kɔni wulilen n'o ye balawu in wulila mina sa maa dɔ kɔni ale de fatura koyi min ye gendarme k'olu caman fana joginna ko senfɛ ne ko Faransi u ti ka nin ko ninnu jateminɛ de ya commissariat jenina sisan nin ye maaw ye maa minnu fana kɛlen don ka muruti boloda duguw kɔnɔna na u bɛ faali kɛ
ayiwa komi minan jama b'u bolo ka tɛmɛ anw kan u na su ta kunbɛcogo la IT kaw fɛ yen bingali dɔ kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 70 ka taa se maa 115 ma o de fatura sen fɛ maa joginnenw o ma bɔ foyi fɛ olu kɔni ka jamana birisa ɲaaminen don jɛkulu dɔw bɛ olu kɛlen ka marifa ta ka se ka taa pankurunjigi kɛnɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen minɛ nin waati in na basigi kɔni o t'olu ka jamana in kɔnɔ fiyewu k'o de la sa maa caman sirannen don u ka jamana in ɲɛ min ye gurupu in ye k'a kɔni bɛ k'i se bɛ kɛ maaw la nin waati in na Amerikɛnw ka dɔnkilidalan bɛ yen n'o ye Seyi Didi ye ni ale minɛna a ko u k'u jija dɛ ko fo ale ka kiiri ka kɛ joona ko sabula ko min ye ale minɛni min kɛra septembre kalo tile 16 ko ale tɛ ka ɲininka dati ka don a ka kuma na ko wa k'a dun tɛ fɛ ka bɛn kaso la dɛ k'u k'a ka kiiri kɛ n'a bɛ a k'a ta n'a bila dɔ ko sabula a fana b'a fɛ ka taa baara wɛrɛ la fala ye min ye farikolo ɲɛnajɛkɛla dɔ ye n'o ye farikolo ɲɛnajɛkɔrɔ ye Sheffield United ndolatila don san 31 ale su taara y'a ka sogo ye n'o ye gilafada ye u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni kɛra Athènes masuruna la kunnafoni a bɔra kunnafoni di gafe minnu bɛ Grɛkiw olu fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni cɛ juguyara kosɛbɛ an b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye Burkinakaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye Burkina jamanakuntigi ale kɔni ye Senegal jamanakuntigi ka ciden dɔ bisimila ciden ale kɔni nana ka na laseli de kɛ laseli min ni o bɛna na to Senegali ale ni Burkina k'olu bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma fala ye an na tila ka ale fana sɛnsɛn kosɛbɛ sabula kibaruya b'an bolo kunnafoni kuncɛ la min ye kunnafoni telimanw ye an bɛ taa n'olu ye Israel kɔni ko ale kɔni bɛ ka bombardeli kɛ hali bi ka ɲɛsin Liban ma koyi ko don o don maa fa wa min ye dɛmɛbagaw ye ko o bɛ ka sɔrɔ Israel la koyi ko diɲɛ kan ka wuli k'i jɔ yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min na Martinikaw fɛ sa an bɔra ka kibaruya min di sisan dugu falen kɔfɛ ani pankurunjigi kɛnɛ minɛlen kɔfɛ sa k'u y'a yira k'a fɔ sa ko maa 3 bɛ yen u y'olu minɛ Guadeloupe fana o kɔnɔna na k'u ye maa dɔw kɔni lajɔ yaasa olu kana se ka bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔna na fiyewu Tchad gouvernement ale ye welewelemada bila a ka dugudenw ma sa k'u k'u hakili t'u yɛrɛ la dɛ min ye u ka baw ye k'olu fatɔ don u y'a yira sa k'a fɔ ko N'Djamena yɛrɛ ko e ko o yɛrɛ jɔrɔlen t'a ko la wa min ye u ka faaba ye tɔnjɛkulu minnu bɛ yen sifin minnu bɛ yen olu kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ sa yaasa ka se ka ji kɔni kunbɛn nka ji k'a ti ka maa to han denmisɛnw n'u ka wuli ka jɔ bɛɛ ko a kɔni a bɛ ka taa ni ka segin min kɛ nin ye ko a ka jugu u ma Japon ale ni Burkina Faso olu ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ sefa wari miliyari 2 o taara ka di min ye Burkina ma Japon fɛ yaasa ko kɛ k'a yɛrɛ boloma dɛmɛ waati in na min ye baloko ye ka se ka o baara kɛ nin dɛmɛ in sa k'a bɛ tali kɛ Japon ani Burkina olu ka bolo di ɲɔgɔn ma la degunba min bɛ Burkina kan bi dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min maa minnu bɛ yen sa ni balo to olu bolo olu ka baloko bɛ se ka nɔgɔya cogo min Burkina ni Japon ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye olu ka baara kɛ irisiw ko olu kɔni bɛ ka maaw ɲini farafinna bi min bɛ se ka taa drone baara kalan kɛ u ka jamana kɔnɔna na min ye drone bɛ se ka dilan cogo min farafinnakaw yɛrɛ bɛ se k'u ka tɔgɔla drone sɔrɔ cogo ni cɛ ni muso ni denmisɛnw u y'a yira sa k'a fɔ sa ko maa minnu bɛ yen n'olu si bɛ san 18 na ka taa se san 22 ma sa ko olu kan ka ta ka nin baara in kɛ yaasa u yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u tɔgɔla baaraw kɛ u yɛrɛ ye Senegal ale kɔni ye a ka tasibila ta ka ɲɛsin Burkina ma nin kalo in tile 10 sa min ye Burkina Faso jamanakuntigi n'o ye Capitaine Ibrahim Traoré ye ale ye maa bisimila n'o ye Diomaye Faye ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen cilen ye Abdoulaye Bathily an b'ale dɔn kosɛbɛ a tun bɛ MINUSMA la an fɛ yan a taara ni sɛbɛn sa Bassirou Diomaye Faye tɔgɔ la ka t'o di Capitaine Ibrahim ma a ko ko ale yɛrɛ nana ni bataki min ye ko ale ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye bataki in kɔni ko a bɛ bɛn ni kelenya o de ɲɛfɔ min ye Diomaye Faye ale ni Senegal gouvernement ka ɲɛsin Burkina Faso ma ko min ye nin waati in na sa ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye bamanciwale ni jugawale kɛbaaw ye k'olu kɔni kɛlen don ka Burkina sɛgɛn kosɛbɛ min ye Abdoulaye Bathily ye a bɔlen kɔ ɲɔgɔn ye in na tuma min a ko k'u ka jamanaw bɛɛ lajɛlen de ko don koyi ko nin waati in na ko cɛncɛnfo ka jamana bɛɛ lajɛlen degulen don kuma tɛ anw fanfɛ bolo fɛ
ko dugudenw ni jamanadenw kɔni ka laɲini ye min ye basigi ni lafiya bɛ se ka kɛ cogo min yiriwali kuntalajanw ani lakana ko bɛ se ka kɛ cogo min na Abulaye Bacili y'a yira sa k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi k'olu bɛ k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ a ko ko jamanakuntigi n'o ye Diomaye Faye ye o kɔni ale ci ka na nin waati in na sa yaasa cogo min na filɛlaw bɛ se ka kɛ kelen ye bolow bɛ se ka di ɲɔgɔn ma jamana fila ninnu fana bɛ se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ko min ye Burkina ani Senegal ye k'olu kan ka u hakili to ɲɔgɔn na ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na Abulaye Bacili ko ale kɔni ye min kɔlɔsi k'o ye k'a fɔ sa fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ kunkolola baaraw ka kɛ maaw ka u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na ka se ka miirinaw sigi sen kan yaasa nin waati in na lafiya bɛ se ka don cogo min na jamana ninnu kɔnɔ n'o ye cɛncɛnfuga jamanaw ye basigi min kan ka ɲini baara minnu kan ka kɛ hali n'o y'a sɔrɔ AES bɛ yen bi olu bolo o baaraw kan ka se ka kɛ ni jamanaw ye jamana minnu fana bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sinsin a ko tiɲɛ don ko AES bɛ sen na ko nka AES baaraw o man ka jamana ninnu bali k'u dayɛlɛ maa tɔw ye kuma tɛ maa minnu y'u sigiɲɔgɔn jamanaw ye k'ale kɔni nana ka na kuma Ibrahim fɛ min ye Diomaye Faye tɔgɔ la a ka lajɛ sa fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka sɔrɔ n'u yɛrɛ bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka yiriwali baaraw kɛ k'ale nakun kun ye o ye Gabon jamanakuntigi n'o ye Brice Clotaire Oligui Nguema ye nkalo in tile 9 ale ye taxi kuraninw di koyi taxi 417 ko k'o di Gabonɛw ma u ka baara kɛ n'o ye k'u dahirimɛ ɲini min ye taxi ninnu ye sa k'a bɛna yɛlɛma caman don Gabon kɔnɔna na k'a kɛ kun ye sifin minnu bɛ yen olu ka se ka baara sɔrɔ min ye Gabonkaw ye olu fana ka taa ni ka segin olu bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔya yaasa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na Fala ye farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ k'an ka ndolatila milieu de terrain n'o ye Tottenham ndolatila fana ye Yves Bissouma ko k'a kɛra silamɛ ye dɛ ko bi jumadonya ba in na k'u kɔni taara misiri la Bamako misiri dɔ la ani a tɔɲɔgɔn joueur ko ani encadrement mɔgɔw minnu ye silamɛ ye ko Yves Bissouma k'a ma kɛ silamɛ ye wa k'a kɔni ka tubili baaraw ko olu bɛɛ lajɛlen kɛra bi o hukumu kelen kɔnɔna na sa an b'a fɔ sa ko Aigle yɛrɛ jouera bi Bamako yan u ye Guinée Bissau kɔni dasi 1-0 nɛgɛsobolilaw olu fana bɛ baara la sa min ye Burkina Faso o turu o 35 min kan ka taa kɛ Burkinakaw fɛ yen n'o bɛ daminɛ octobre kalo tile 25 ka taa ban novembre kalo tile 3 ko o hukumu kɔnɔna na sa min ye nɛgɛsobolilaw ye minnu talen don n'olu kan ka taa Mali tɔgɔ la o ye Musa Togola ye ale bɛ club Ernest la Bamako Yaya Diallo ale bɛ club Ernest la Ɲena min ye Dawuda Jire ye club Ernest Ɲena Cɛmɔgɔ Jamuntene club cyclisme Bukari la ale bɛ o la Dramane Kuma club cycliste de Kenya Cɛmɔgɔ Diallo club cycliste Ernest de Ɲena directeur technique ale de sɛbɛn bɔ k'a fasiri Fala ye an y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Coupe d'Afrique éliminatoire baaraw bɛ sen na Mali ale ye se sɔrɔ bi 1-0 o ye yan n'Ala sɔnna ma nin kalo in tile 15 sa commencé kan ka taa kɛ Guinée Bissau kaw fɛ yen kabi kunungo ndolati ninnu daminɛna Namibie ale kɔni buruna Zimbabwe ɲɛkɔrɔ 1-0 Cap Vert fana buruna Botswana ɲɛkɔrɔ 1-0 min ye RD Congo ye ale ye se sɔrɔ Tanzanie ka 1-0 Ghana ni Sudan o kɛra fu o ma cɛkɔrɔba den kun tɛ yen de Ghana fagona sa koyi ni kɔni ye kibaruya duman ye anw bolo bon anw tɛ bi de don o de y'anw ka problème ye an de pula cogo di Fala ye o tuma e ɲinɛna n k'u nana an ci yan ni nin bɛ ka k'u la sa o y'anw tulo la kibaruya duman ye dɛ ni Ghana bɛ ka dɛsɛ o ka d'anw tulo la dɛ Fala ye kunungo Algérie 5-1 o kɛ Togo la o nɔgɔni fana fɛ Burkina ale fana ye 4-1 kɛ Burundi la bi fana Cameroun ale fana ye 4-1 kɛ ani jɔn yɛrɛ kun don Cameroun kɔni gagné Kenya u ye 4-1 kɛ olu la min ye Benin fana ye o fana ye Uranda Bati 1-0 Fala ye sini n'Ala sɔnna ma nin jaabi tɔw bɛɛ lajɛlen ani kibaruya wɛrɛ minnu mana na sɔrɔ komi an ka maaw kun taalen no ballon tan yɔrɔ la segiso waati ma se sa komi 1-0 kɛra
a ko fimana misɛman ko sini an tɛna maa sɔrɔ pour que ka se ka ɲɛfɔli k'an ye nin bɛɛ la k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn nka yanni an ka kɛnɛ wuli an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko énergie ko prépayé i sago bɛ maa minnu bolo k'a daminɛ nin kalo in tile 14 ka taa s'a tile 16 ma u tɛna se k'u ka recharge kɛ n'o ye k'i ka compteur ka fɛn san ka k'a kɔnɔ nka n'o fana banna kalo tile 18 tile 16 mana se fala ye k'u bɛna na kɔdi 3 di mɔgɔw ma kɔdi fɔlɔ o ye k'e yɛrɛ ka compteur mise à jour kɛ filanan o ye k'a yirila k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ a ɲɛna i bɛ énergie ka compte la min ye sabanan ye sa o y'i ka crédit ye n'o y'i ka forfait ye énergie ko a b'a ɲini bɛɛ fɛ maa minnu bɛ fɛ ka recharge kɛ maa minnu b'a fɛ ka baara kɛ ni énergie ka i sago ye k'i ka crédit recharger ko a bɛɛ lajɛlen ko a ɲininen d'u fɛ sa u k'u jija u ka se ka u ka nin baara in kɛ yanni 16 octobre cɛ nɛgɛ kanɲɛ fu waati min ye énergie ye k'a b'a ɲini a ka client bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka faamuyali ɲuman sɔrɔ nin baara in na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in yɛrɛ kɛkun ye min ye compteur prépayé minnu bɛ énergie la n'o ye i sago ye ale kɔni bɛna jɔ n'a jɔra maa si tɛna se ka crédit san k'a daminɛ octobre kalo tile 14 nɛgɛ kanɲɛ 12 la ka taa se octobre kalo tile 16 ma maa si se ka crédit san ka k'i ka i sago kɔnɔ ni i sago b'i bolo nin y'a waati ye i ka se k'i ka crédit san ka kɛ a kɔnɔ min ye crédit baaraw ye i ka se ka olu kɛ a kɔnɔ nin waati in na min ye ntɛnɛn nata ni midi sera i tɛ se ka recharge kɛ ka taa bila fo mercredi la n'o o ye kalo tile 16 ye nɛgɛ kanɲɛ fu waati donc maa minnu ni i sago b'i bolo olu kan ka nin baara in kɛ k'u ka recharge kɛ k'u ka labɛnw kɛ k'u sigi énergie a fala a ka juru caman bɛ mɔgɔw la dɛ société ba minnu bɛ jamana in kɔnɔ ni énergie ka juru b'a la ni faso ka baarakɛdaw a ka ca dɛ yɔrɔ ORTM ma se ka match bɔ bi parce que olu ko ko wari t'u bolo wariko gɛlɛya de don an ye kibaruya min sɔrɔ fala match tɛ bɔ fu n ko satellite bɛ louer de an tɛ t'o kɛ crédit ye k'o don an ka compteur la kuma dɔ la fɛn bɛ san ka kɛ aigle ye u t'an dusu suma o sɔrɔ dun tɛ jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko ni fɛn gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ wariko don fala ye match ma se ka bɔ parce que wari de tɛ yen wari tɛ RTM bolo bon u bɛ sponsor minnu ɲini olu fana ma na u na waati la donc siɲɛ wɛrɛ faut que mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ORTM sponsoriser u ka sponsoriseli kɛ joona n'o tɛ an ye ɲininkali min kɛ u ko musaka de t'u bolo ka frais de satellite ni fɛnw san ka se ka match yira mɔgɔw la n'o tɛ u tun ye labɛn kɛ dɛ u kun jigi b'a kan fo ka na se dernière minute la bon i b'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ la jamana ɲɛmɔgɔ de fana bɛ nin wari di pour que jamanadenw ka se ka balontan ye bon a kuma ka ca fala ye sɔrɔ tɛ yen sisan o an bɛ wari ɲini yɛrɛ la fɔlɔ wari yɛrɛ de dɛsɛlen don ka ye an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka sini yira an na k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn maa kun sɔgɔlen don an na su in na k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sini ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 12 aw ni anw an na ɲɔgɔn sɔrɔ nka nɛgɛ kanɲɛ 9 min ye Bubakari Kɔlɔn ye ale bɛ kɛ yan a n'a ka invité olu bɛna na don kibaru o sigi ka se ka kibaruyaw dɔwɛrɛ d'aw ma ka baabu fana sigi kɛnɛ kan a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma.